Monsieur Mohamed Sékou Keïta, il est le secrétaire général de l'Union des Franco-Arabes de Guinée. Il nous rend visite. Je revoque à chaque mois de Ramadan. Monsieur est avec nous dans cette émission pour nous parler de ce concours. Mohamed Sékou Keïta Ilaj, salam alaikum. Très content encore une fois de vous avoir sur ce plateau. Et comme d'habitude, nous savons bien que vous vous débrouillez évidemment en français. Nous allons mélanger. C'est cette chance que nous donnons à ceux qui viennent généralement s'exprimer sur la religion et pour permettre à ceux-là qui nous regardent de mieux comprendre vos messages. Et ko afolomanteni ina sanfe na miria benni somadaina adikation sabanandi notation nana anye sabati yorokli ka kudurofo ka ben sunkarokoma anoto adamina sunkaroko le massissin jani anye sladima ka donu giranna min benni concours ma concours alfana min organiser la alfay do dubreka concours min aider min kala à distance, c'est-à-dire 42 de ce là momo na dis 42 clean noté outi du to jamana bere note jorogbere ka baraoke note kama fele na kolbala ma fale njororo bani jankoro ko yindo anda foko alhamdulillah c'est membre bola inu sene ko barka folila bana alba sanfe ali na le kan fu kan konoro bla ka fanya na ko nan tumbrani na mena an kana ina mena de annu mene kama islama kan ko mende kan islam kan ko mende kan islam den kama ka comportement min kan ka taman ka ji ka yelanya min kan sun koroba mendo wole ko son wati basse anito ay wolela ina kana don jirana kan konoro bla inu sene ko barka kita khair. طيب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين أمر لفو كالو تلا بركابو ربي سومدانيرا أنكنلا أنيا بدمي بدو كما سرو كوميني إسينكا أنيا سنغرو بالوتي سنغرو باي كارو بركما بالي كما سرو الله تعالى سبحانه وتعالى علي ربا وليلك أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أكوكو ممن بدل منايا إكا على بافا كاكو بلين فو أفعل لكم من بدل منايا donc ما صار سونغرو من نومانتي باترو ما بيدي سونغرو دو donc si be menye donc mais obligatoire à la tête de greffe fiyo kongola tino ke ka jila vanake donc ni ka songoro ma fene ka suma fene nyatono shambala nyatono doye oui aramadena limania jikila kama sono fu yesuno fo ni demun ke wati disi e ka demun to imirla alalema donc imirla kala demun to eywa imirla alalema jati wole ko son bato souciant balé aramadeni si menkela monye senyema me fosu et si sun kala monye senyema kama sono isi dunela sambre kono irisi mina irisi demun kala mo signatira donc ka sungoro damna kabo fayri salma foko se fitrima yo beke sundo ala chen bayli donc ni kama fene sungoro yi mo la limani ya jidikidila sungoro yere fanani adana madin dajodu ka jo brebre di aramadina na fara ko yi bake suno ikana monani e bake suno e kana mafo e bake suno e kana motonyo e bake suno e kana uyafo 30 jours yo beke da jo bedu ira yi matere comme na korman idi we apprend donc ni kama fene ay fara kramay buru ala gara sallam wasunto doyi foite wila sun foite do fo konko ani jilo gbansan mun ko son sun tanay mendi ay mawi bloka donc o buru ma sun koro tele bisawa me odi we formation ni bisama bema ira yi alimen na sare kurajante misiri mente fala korman misiri do rafa siranye sungro yi kunyira ana comportement meni ani aramadente kama soro ni kame ko dina ate ko mi faria boko kreni amante e desi ko kreni no o krente comportement o kay bali aramade meni ida de moya forote folo e mosoyi e denu e bari mai e barakenyo yi comportement wi sungro dini bere dene ki idere ni bere denna o so ala kala ko sallallahu alaihi wasallam kuni momen ka sunto ka wo sunte di ama kale ko nyibra ala sunyon bare yiro so
donc ni kama fɛnɛ i ni siɲɔ min ye a ye yɔrɔ kelen dɔ waati na ka malibɔrɔ kelen di dɔ ma hamantɛ ka sa min d'a ma 1 million i k'a dɔn i lamɔn ka bon a lamɔn man bon o fɛn fɛn o di o ye dajo de donna kaba fana ka an na relation min ye ani ala tɛ k'o da bɛn an na relation min fana yɛrɛ ye ani an adamadenya ye fana tɛ k'o da bɛn donc sunkaro fana ɲɛ tɔnɔ ye an na santé fana ma ni quand même bi fɔlɔ tɛrɛ mo i tɛrɛ ɲama ni bi a fɔlɔ de k'u ye dɔ bɔ i bɔ a la mun ne ka bɔ a la na bɔ a mɛn la i tɛrɛ 75 kilos de mais bi bɛ ko 80 kilos 90 kilos mun ne ko la na damuni donc damuni mɛn o di sunkaro le sunkaro banna i ye 30 jours kɛ i ma damuni kɛ adamaden farikɔrɔ fɛn dɔ ye yen nɔ fɛn dɔ ye adamaden n'o kɔnɔ foyi t'o sɔrɔ foyi tɛ se o bɔra yen nɔ fo su dɔgɔtɔrɔ tɛna bɔ yen foyi t'a bɔ yen fo su donc n'i yɛrɛ k'a ma fɛnɛ i yɛrɛ ka ne b'o ma n'i ka tere mun bɛ kɛ i ma foyi damu k'o se wura ma i y'a ye ba sun tɛ alhamdulillah i y'a fɛ o dɔn k'a fɔ ko an ye sun dɔ na mɔgɔ min ye sunkaro fɛ n'o tɛ sunkaro dɔn min ye ala di o kɛ ni dɔgɔtɔrɔ le di ala basi kɛ ni sunkaro ala basi kɛ sunkaro le di donc san fo i ye ka ko dilan na k'i farikɔrɔla vide après si la kɛnɛya de wa donc sunkaro ye an na kɛnɛya ala kɛra ko sɔsɔlɔm somo tasihu ka ye sun don ay kɛnɛya n'o tɛ a ye kɛla an na labutanin kɔnɔ i b'a kɛ wala jankaro don dandan kama dɔgɔtɔrɔ d'a fɔ ɲɛna k'i b'a kɛ la i kana foyi damu i kana ji min i kana damuna kɛ ko i suntɔ ye se ma yan ko suntɔ ye se ma yan ko ale kelen pe de donc ala kɛra ka sɔsɔlɔm somo tasihu lo silamɛya yɔrɔ dɔ ye ni kama fɛnɛ i yɛrɛ lɔn ka hadamaden kan tɛ min ka hadamaden na dan wole kan ye mɔmɛ ka mɔmili la dan n'o ka mɛn fɔ ye mɔmili la kɔrɔ tiɲɛ wole di donc o bolo ma sunkaro fana a fɔ min kɛnɛ ala bolo la'allakum tattaqun ko mun no a yɛrɛ ma tanka sunkaro ye an ma tanka da jurumu ma sunkaro ye an ma tanka la ala yani le ala kuta kuyi bɛɛ lajɛlen ma hali mɔgɔ min ye ko bɛrɛ dɔ mɛ ni hali dɔrɔn a bɛɛ bɛ bite i ba se kɔnakiri ya karam na i y'a ye adamaden bɛ kɛ mɔmini ni quoi donc sunkaro n'o le mɛ bɛɛ lajɛlen ni donc alhamdulillah sunkaro fana ni kuba min fana yɔrɔ tile sunduna ye ala taara duwawu kɛ ne ma ko kan ka mina karam na ila sundu ma ha waati duwawu kan ka mina an ka wale fɔ adamina la i tɛ ɲinɛ ala le kɔ quoi i rabutu ni ala la i ni ala le waati bɛɛ lajɛlen donc sunkaro ye waati de fana ni ka duwawu fana mina an na fana sunkaro ye waati le di ko an ye to ko ɲuman kɛla ka to ko ba kɛla ni ɲɔgɔn ye sɔn yala n y'a fɛ k'a lɔn est ce que sun a danni ka bɛn k'i ban damunu ma n'o tɛ ka damunu to yen ka jimin to yen ka taa sɔn ma han wura fɛ sunkaro ka damina sɔn ma han wura fɛ est ce que a danni wele kan sa ma i ban damunu ma i ban kini damuna k'i ban jimin na k'i ka ko wɛrɛ to yen i diɲɛna koli yen ka i to yen ka damina sɔn ma han su dɔ est ce que i le b'aw gbansan kɛ a de fɔ ko i ye sun dɔ ko wɛrɛ fana ti yen lala ko wɛrɛ ye min ye sun tɔ tuma kan k'i ma don mɛn na so wɛrɛ komi an ka fɔ ɲama o de u ye fɔ ye ni fɛn min ye wuli u ye ko de di mɛn dɔ bɔ finkɛ la ni mɔ mɛ sun dɔ i ka kuma parti dɔ le kan o di komi ala kɛra k'a fɔ ɲɛ sɔsɔli la a ko mɔ dɔ ye yen nɔ u ye sun dɔ na mɛ ko foyi tɛ a ye ɲɛ la sunkɔrɔ dɔ fo jilɔ ani kɔnkɔ la kelen c'est que o yɛrɛ kalan nalen k'a fɔ ko jilɔ o kelen tɛ sun di kɔnkɔ la kelen o kelen tɛ sun di donc n'i ye sun dɔ i tɛ sera hali muso ma a nɔ ka lɔn daminɛ ko t'o di i tɛ sera muso ma foyi donc sun ye fɛn de m'a fɔ sunkaro su dɔ mais a tele dɔ donc o interdit ni a ma o yɛrɛ jurumu ni yɛrɛ la kelen karo bɛn parce que an b'a fɔ sisan ko ka dan telera gbansan ma su dɔ la muso yɔrɔ muso min dagalen ye ayiwa min dagalen ye o kuma le ko di e muso de ko donc n'o tɛ kabalakal dɔ y'an ma fɛnɛ na a y'a fɔ sisan ko karamɔgɔkɛ mɛn ka ɲi ko yin kole ko ka muso dɔ in tele rɔ ko su dɔ kiri se ma la la e fɔ di i halala muso min dagalen ye badi sisan sunkaro b'a fɛ tɔnɔ ye a lon bɛɛ la sunkaro ali k'a jira na ka na fɔ ko sunkaro ko parti saba le tele tan fɔlɔ tele tan filanan ani tele tan sabanan o bɛra kɛ tele 30 n'o tɛ tele 29 mais tele tan fɔlɔ o munafan ye dɔ tele tan filanan o fana ta munafan ye kunu fayida na ma kɛ yo mukurumana kalu n'o tɛ dumbuyala kalu
ka dumuyala kay lako fo ka bo mo kilena an yi sunkaro tele tan kilen robi bari tele tan folo ambra ban wala ambra wuta ko be on to no min ba ke wala no to no min mam so no do e do ni gidan ala kala sallam akare kana ko sunkaro ba basi ala di sentanari bla julula donc arigene dabelaka donc sunkaro ba basi arigene dabelaka na kama fene sunkaro tele damna mene widi ko koy aramaden sela dunya kono o le ye in alla relation di afa o le ma ko jurumu ba to yin alate o yi problem balidi ali ile duwo atemna jurumu ba she alate ile duwo atemna donc sunkaro anya fitede folo men kan hodi o ye telele di ala tara da na jurumu kafarika ana jurumu bo ama an ka wole fa falo ma al maghfira isaniyan nodi esiranye donc sunkaro to a todi a sabana fana basi fana alo tara be dunya ma ala ban fana basi ala tara re be dunya ima ha salikene bolon soma ala tala subhanahu wa ta'ala ali anjira melekaila ka foko abra pin figitan min bara ala tala ko fo min bara ala tala batu abra dunya ma kan horoya ka anadu nema arigina kono donc sunkaro importance ka bon komi ka fala nyam maudi ile tilini katrete fana ni kama fene ka wasi sunkaro tile tana ban fana o fana kaju abedi o fana tono kaba abedi kama sono laylatul qadr su amen fala na fa laylatul qadr khairu min alf shahr afane ko laylatul qadr su ko ni momen ka wasro ko kafsa karo wakile batodi o fana e masoro na lomeno fana woye sunkaro tile tana ban kelen wele fana donc importance li abela alhamdulillah ni momen sere ejijala sunkaro wodi ani bale aba don koro adiwa ni ki jija ka konten boyire ko il ko ko yibulu yo bela sunkaro trofe anya lerme non kama soro heredina ka ban ka boy diretilin diretimen ka fanga islamadin siaman no sama soro na sunkaro men fe on bi ba sama soro sunkaro fe inu mun kama laj il a kuma we parti flalidi est-ce que ni moment sada sunkaro ro we atile kuna diare ire kalaba hamante ote atile kuna diare kala ke son folo lodi donc o men yodi findu yi ala gala kamene ka sallallahu alaihi wasallam ka fo we la banko nyuma di ramadi mbake saudi ira yi tramseni bo atina o duye fingedi même fan ka bon ire o bedi ramadi mbake sa ni bake bola ya fo la ilaha illallah ala kira ko sallallahu alaihi wasallam akuni mu'mina kumala bankada dunya kono la ilaha illallah kibedo akina kono alhamdulillah donc to masrin man men fana wala wala fana jama fana men to imasalla wala ko so ibadima nasara yefere beladen ke yulo akuno masalli we kiyana bare bala la ile rema men nyatono baya la ale fana ma auto dunya de blala wodi auto la lodi ni mo binani no kilo mo ko fe am me fala subundala wele julum kafarle ala tala dunya ni ma mo do usro na be am soro na su wele fe no kara ye do men kara di mo binani wala tara be se ka yafa suma o be la banko nyuma do de ko ye la banko nyuma ti tire ala taala baradia doro ala taala ko do eda ye modo si sari kala sa to su gidi wodo ala bani ke su gidi wodi donc o be la banko nyuma ya to masire de rekala mais kana fo ka fo ko bon ni moment sara atori sunkaro do o yekuna dia to masire do di ou ben ni moment sara karonna o te kuna dia to masire di o dalu tamblu fa bolo ma bo o dalu tamblu aramadin be la deni la jalili de fani Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala bon question to kren o yin manedi ni mo men sara sunkoro mune wima bon a question na la makashia ni mo men sara sunkoro ima adon ima men don odi na katre kafoko tamma soron ibulo tanema soron ibulo ka adon vive ki ban anto kuma lawma ni ki ban wa ata kuma burande ni tamma soron ibulo ilibra jangaro ya ibrato jangaro krempe wala ibrasa alhamdulillah momeni ye iketala eden ale ike harise asuna yin donc o kay mais ate forcé di ayma
ay de se asuna enye ka sun nye ay ira de se sunjuna ka woni keke ila sayaba to wodi donc o dahani ali ya lumbel sunna nota lulun kilinde tala aye lumeni na katre ko tritan lolule tritan lolu de sunna iblo ni sungaro tele besawadi ani dane romano tritan lolu o te ama kama soro ala taala ma o ke forcedi ama o makanya na kato dunya kono ya donc il est question à partir flamme rekana wala di albi kambe sima ala wala sa bi soron ke te katre sunkaro tele jate mindo min ke to iketala min keni idenu di o di den ka sun ursa sunay ko afan te procéder ka luna talal nyonte ça est par problème from sitoro bani muna question su anya blala kalon an fait émission siaman dans le bloyan émission spéciale ko Allahu akbar émission kasia salama ko ifolo yoromondo mais an banda bla salama ko kuma do polo matin c'est parce que an kalon ko demsen na baro yando mo mi sinu bureau kono ol fana na baro yando le ko son an profiter la question de li abla karmol ko ani mi sorona an fait comment abrasser ikita kana fo ko na makesu nya sabanandi adiken nanda ni anyi nyontana emission ndo kana kuma ko kelenka